Doloki, il est trop puissant. Doloki banabagatɔ minalen b'aw bolo. Ni sera k'o faga, i bɛ k'a ka dugu masakɛ ye. Les Africains aiment bien la religion. Ibemake y'a si bɛɛ kɛ ka nanzaraw kɛlɛ. Mais min fɔ ko nanzara bilenw taara Doloki nɔfɛ fo Sibi. Ko Sibi wa? Hey, a kɛlen ba tɛ muso ye ka tɛmɛ an tɔw ba kan. U y'a minɛ u y'a labila wa a banna foyi de tɛ yen k'an labila ten. Gulobi ne balimaw nana ne nɔfɛ ko ne k'u ka taa. Nanzarakɛ denmuso kelen o kɛna tibili kɛ k'a di anw ma an k'a dun. Nanzara bɛna golofina kɛlɛ ni fɛn belebeleba fila ye. Kanakɛ. N'i ye nanzaraw tɛgɛ datɔ Doloki kan, o b'a sɔrɔ o taamana ni su kan. Je connais une solution pour tuer Doloki. Parfait. Je dois en informer mon chef. Préparez les hommes. Nous partons pour Sibi à l'aube. Celui qui peut tuer Doloki sera roi. Moi, je peux tuer Doloki. Golofina tetoko binivala Golofina tetoko